يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما سار منفوكا أبركة لمن سونانيكا بدون إيرانا abika uka jabarani su mandila jeni watina ni amba fama ku tilinyeta ni doku nyeta tv jemuka mbika timeni watina walma bika jemuka fleni watina jemuka mini amba fama faso jokene jemuka nyi mimi nyanamaya tilinyeta jabarani su sanfe dogokun wulika jo chesiri ka ublasinka ku nyeshi anre faso ma faso yin abse ka bo tinga kono tugum naninka ajo tinti sanfe oye anga chesiri ani anga wulika joy kamalden re kelena bela jelenfu kanu ani danaya talila kada ni jabarani su kufolenka kada ni jemkan kufolenka ni amba fama ku faso jokene inafo jemkan re toko be talike ayre la tugumna inafo amto ka fomena chesiru ka blasenka magon ka blasenka anga jamana bari abe fomi mako defi ni oye gole ya bachiamai anga jamana kanka disida ula min bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka jamana ka baara kɛ baara min bɛ jamana yɛrɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni ka jamana yɛrɛ ka a nafa o kama wele bɛ bila maa hakili juru caninenw ma maa kodɔnnaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ka fɔ u ka ɲininiw fanga bonyana kisa dɔw kan ka se k'u wele ka na an n'u ka barosigi kɛ bi maa welelen ale kɔni tɛ dunan ye tele ɲɛta filɛbaw bolo walima arajo ɲɛta yɛrɛ kanubaw bolo o ye sori ibrahima tarawele Sori Ibrahim Traoré maado min ye jɔyɔrɔ caman golo fa an ka jamana kɔnɔ o cogo kelen na kulu min bɛ yen nɔ bi ni a bɛ fɔ o ma ko Front pour l'émergence et le renouveau au Mali ni an ko a ma ko FER Mali Sori Ibrahim Traoré ale y'o kulu in ɲɛmaaba ye an bɛ don min na i ko bi waati tɛmɛnenw na a yɛrɛ a ka wulikajɔ ye Mali dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma o bɛ se ka an ka jamana nafa cogo min na ani Sori Ibrahim Traoré ani masalaw kɛ nin kisaw ka yan nɔ waati tɛmɛnenw na arajo ɲɛta ka taa se tele ɲɛta ma o Sori Ibrahim Traoré an bɛ se k'a fɔ sɛgɛnbali don ɲinanbali don a ka cɛsiri bɛ se jamana yɛrɛ a secteur yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ma bari kulu in sigikun ye ka wuyangili kɛ ka ɲɛtaga sabati anw ka jamana kɔnɔna na bi an ka masala fanba o bɛna boli jamana yɛrɛ cikɛ ko kan dunkafa o ka se ka sabati bɔrɔ lankolon tɛ jɔ sɛnɛ b'o la bagan mara b'o la mɔni b'o la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma dunkafa a kisa bɛ cogo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ bi gɛlɛyaw b'a la wa a gɛlɛya ye mun ye fura jumɛn kan ka ɲini gɛlɛya ninnu na mali sɛnɛkɛlaw u wasalen don bi wa wasa t'u kan wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ni ala sɔnna ma an ni Sori Ibrahim Traoré an na masalaw boli min kan wa an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman na sɔrɔ an ka bi barosigi in na yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di président Sori Ibrahim Traoré ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye Sori Ibrahim Traoré salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Traoré Ɲambele somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ baasi t'i la alhamdulillah a kɛn bɛ tile fila ye ka kɛra tile fila ye ayiwa an bɛ se k'a fɔ Elhaji Sori Ibrahim Traoré don bari waati tɛmɛnenw na an ye a ye yɛrɛ sɔrɔ Makan jamana kan alhamdulillah ayiwa foli kɛ nin waati in na tele ɲɛta filɛbaw la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين an bɛ Alahu taala deli ala ka an bɛɛ sababa ma a tanuni kɔfɛ ani ka sanbɛ
fo Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen bawo an donna sankura kɔnɔ an bɛ sankura kalo fɔlɔ kɔnɔ voilà san 1445 san an b'o kɔnɔ o tuma na an bɛ Ala deli ɲinan san Ala k'a kɛ an ma hɛrɛ ye Ala k'a kɛ yiriwa san ye Ala k'a kɛ basigi san ye Ala k'a kɛ silamɛya ka kunkɔrɔta san ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli ni barikada ɲɛsin e yɛrɛ ma ani ka technicien ani ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ani filɛbagaw ani dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ fasojɔ baara min na bawo kunnafoni sanuma o dili ye yiriwa kɔsɛmɛ ye belebeleba ye voilà tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔn sanga ni waati an b'a kalama n'i kɛra kulu ɲɛmɔgɔ ye baaraw fanga ka bon rendez-vous ka ca nka teli ɲɛta mana wele bila i ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i bɛna ka na an ka wele jaabi walasa an kana kuma jamana ko kan bari e ka cɛsiri b'a yira na k'a fɔ i ye maa ye maa min ni i b'a fɔ fasoko la k'a fɔ ne kɔni sɛgɛnnen tɛ maliko la wa maliko tɛ fɛnɛ k'a fɔ i n'a fɔ maaw b'a fɔ cogo min na fo kuma ka sara i la wuli ka jɔ i kan k'o k'i faso ye i b'o min na an bɛ i yɛrɛ fo la ka bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ i bɛna an ka wele jaabili min kɛ ayiwa Suri Ibrahim Traoré e ye kulu ɲɛmaa ye n'a bɛ f'a ma ko FER Mali FER Mali n'o ye Front pour l'émergence et le renouveau ye a bɛ cogo jumɛn na bi de an bɛ Ala tanu ka barikada FER Mali ɲɛmɔgɔyaso ni ne ye o ɲɛmɔgɔ ye an wasalen don Ala barika la ni FER Mali kanubagaw ye an wasalen don ni maliyɛnw ka danaya ye min ta ka da FER Mali kan hakaja an bɛ se k'a fɔ ko an wasalen don ni danaya ye ani lamɛnli ye jamana ɲɛmɔgɔw ye min kɛ ka taa ka ɲɛsin FER Mali ma nka tɔn bɛ cogoya min na hakili la aw de b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan jamanadenw de b'a dɔn an bɛ cogo min na jɛrɛ la bawo mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ kimɛ nka an kɔni Ala barika la an hakili la an seko an bɛ ka kɛ jamana ko la wa jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ an ka wulikajɔ n'an ka kulekan caman bɛ yen u ye minnu lamɛn minnu caman bɛ ka waleya bi hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ o tuma na FER Mali bi n'i ye tɔn walankatali fɛnɛ lajɛ an bɛ Mali fan bɛɛ bi an bɛ jamana kɔnɔ an bɛ jamana kɔ kan n'i y'a san 2 bɔ ɲɔgɔn ye an ye tɔn in bila sen kan an ka layidu kan kun ye de k'a fɔ tɔn in tɛna siri kɔkan jamana la tɔn in bɛna kɔkolo bɛna kɛ yɛlɛma hɔrɔnya de ye an tɛna dɛmɛ ɲini tubabu jamana fɛ an tɛna dɛmɛ ɲini projetw fɛ an tɛ dɛmɛ ɲini Banque mondiale fɛ an tɛ dɛmɛ ɲini FMI fɛ an y'o layidu min ta Ala y'an dɛmɛ fo bi an b'o layidu kan FER Mali bɛ baara o baara la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛɛ lajɛlen musaka talen don maliyɛnw yɛrɛ de fɛ a bɛɛ musaka talen don FER Mali tɔndenw ni a kanubagaw yɛrɛ de fɛ. o ye Ala tanu ye an bɛ Ala fo ka Ala barika da halisa o cɛsiri min ni o magoya min filɛ nin ye Ala ka barika don baaraw la Ala ka laɲini sɔn hɛrɛmaw Ala k'olu sabati ayiwa FER Mali Sori ka résumé an ye a sigi ni bi cɛ i y'a fɔ san 2 bɔɲɔgɔnko wulikajɔba minnu kɛra a fɛ ka dakurunya damadɔ fɔ an ɲɛna o la o tun bɛ diya an ye kosɛbɛ bi baro kɔnɔna na alhamdulillah FER Mali yɛrɛ sigikun ye de Mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min sɔrɔko sira kan bawo an y'a jateminɛ anw ka nin jamanaba in danbe jamanaba in diinɛ jamanaba in ani sɔrɔtigi jamanaba in anw ka jamana sirilen don kɔkan jamanaw de la anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ka baara bɛnnen bɛ ka geribu palan ta ka yaala ani ka jurujuguw ta goroko jurujuguw ta ka kari jamana kan na o tuma na FER Mali sigikun de ye jamana in ka se ka a yɛrɛ ta an ka se ka an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ka jɔ an yɛrɛ ko la sɔrɔko sira kan FER Mali sigi ni bi cɛ hakili jagabɔw bɛɛ kɔfɛ an ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye ka jate minɛ an ko ko jamana bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ mais a dalilu ye jumɛn ye an b'an kɔ sɛmɛ jamana ka sɔrɔ jumɛn na yaasa ka jamana ka yiriwa sira tɔw ka se ka olu sira tagama o la an ye sɛbɛn dɔ bila sen kan an ko ma ko manifeste pour la souveraineté économique du Mali o ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya weledakan walima jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kulekan k'an kɔ sɛmɛlen to an ka jamana sanu na sanu bɔcogo ɲuman ani sanu baaracogo ɲuman an y'o sɛbɛn bɔ an ye jɔyɔrɔ 11 fɔ o kɔnɔ ni minnu bilara sen kan o bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ sɔrɔ min kɛ an mago bɛ nafolo hakɛ min na san kɔnɔ sanu 1 pe b'o lase an ma an kun y'o fɔ yan ka kɔrɔ an y'o fɔ yan sanu 1 pe
dugu jukɔrɔ nafolo tɔw si sen t'a la sanu kelen pe an ye fɛn 11 min fɔ o fɛnw dɔ la kelen n'i y'a jateminɛ o de ye an ka sanu kana bɔ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma lasanuya an yɛrɛ ka Mali kɔnɔ n'o ye raffinage ye jamana ɲɛmɔgɔ ye min layidu ta Kayi Dongo donc o kɛra kumaɲɔgɔnya caman san kelen ni kɔ ani gouvernement tun bɛ ɲɔgɔn samasaw na hakili falen-falenw na mais jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ na sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taga lajɛ ninnu b'a la ka min fɔ yalima Mamuruti kan gansan de don wa walima tɔgɔ ɲini kuma gansanw de don wa walima kisɛ b'a la wa ala y'a kɛ audit min kɛra n'o ye sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen sanuko la o taara sɔrɔ anw y'a fɔ cogo min na anw kun y'an tɔ to a ka jugu n'o ye o sababuya la audit in fɔ an filɛ sigiyɔrɔ min na a rapport mɔgɔ ɲɛ ma d'a kan ɲɛta aw y'a sɔrɔ wa ayi mɔgɔ ɲɛ ma se ka d'a kan munna bawo fɛnw b'a kɔnɔ ni jamanadenw bɔr'o kalama président yɛrɛ ka fɔ la ko i bɛ mɔgɔw lamuruti i bɛ mɔgɔw lamuruti donc o la o kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye sɔnna an ka laɲiniw ma donc a fɔra ko sanu tɛna bɔ tuguni ka sɔrɔ a ma lasanuya an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ tuguni an y'a yira k'a fɔ jamana ka niyɔrɔ ka dɔgɔn sanuko la jamana sanu baara bɛɛ kana to kɔkan jamanaw bolo jamana sɔnna o ma ka kuma teliya an ye sariya dɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini n'o ye contenu local ye an delila ka kuma fɔ aw ye an yɛrɛ ye sariya in labɛn ka taga di CNT mɔgɔw ma k'a di gouvernement ma ala barika la gouvernement ye sariya in ta k'a don ba la sariya in bɛ CNT ka tabali kan bi o sariya ka laɲini ye de kɛmɛ sara la a dɔgɔyalen ka kɛ 80 ye nafolo min bɛ don sanu ɲinini musakaw la donc o ka kɛ maliyɛnw o nafolo ka di maliyɛnw ma baara minnu bɛ kɛ sanu bɔyɔrɔ la u b'a fɔ min ma ko marché n'o ye suguw ni jagow ye u bɛ sanni feere minnu kɛ o ka di maliyɛnw ma bawo an y'a jateminɛ sanu bɛ taa bɔ wagati min na o b'a sɔrɔ sanu nafa fanba taara bawo tɔnɔko kuma tilali bɛ o de kan mais kuma dɔw la mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ tɔnɔ ma sɔrɔ o tuma na anw y'a ɲini maliyɛnw k'u ka nafa sɔrɔ ka sɔrɔ hali an ma tɔnɔ ma kɔnɔ ka sɔrɔ an ma tɔnɔ tilali ma kɔnɔ donc ni fɛn fɛn min musaka bɛ kɛ sanu bɔyɔrɔw la o ka lajɛ a sanni ka kɛ maliyɛnw bolo n'o kɛra an y'a jateminɛ CFA wari miliyari 1,500 a dɔgɔyalen o ye an b'o de sɔrɔ o dɔrɔn sira kan sanni feere ni baarakɛɲɔgɔnyaw sira kan miliyari 1,500 bɔ ɲɔgɔn an b'o sɔrɔ o la bawo min fɛn bɛ Mali kɔnɔ u ka musaka dɔgɔyalen kalo kɔnɔ o ye CFA wari miliyari 7 de ka taa miliyari 7 la ka taa miliyari 20 na u b'o de musaka kɛ kalo o kalo o miliyari 7 n'o miliyari 20 ye anw b'a fɛ o musaka in fanba ka kɛ maliyɛnw fɛ n'u bɛna nɛgɛ san u ka san maliyɛnw fɛ n'u bɛ siman san u ka san maliyɛnw fɛ u bɛ kunnafoni di minnu kɛ u k'o o marché o baara kɛ ni Mali kunnafoni dilaw ye hali u ka dumuni yɛrɛ hali u ka dumuni u ka ji min ta an ye misaliya fɔ sanu baarakɛla dɔw tun bɛ yan u bɛ misi bɛ bɔ Mali la ka taga Sénégal olu bɛ bɔ Mali la ka taa o sogo san Sénégal ka na n'a ye Mali kɔnɔ kalo o kalo Mali misi bɛ doni yan ka taa n'a ye Sénégal ka taa n'o ye Sénégal Mali sanu bɔyɔrɔ bɛ taa Sénégal ka taa o sogo san ka na n'a ye ka baarakɛlaw ma donc an ye nin laɲini minnu kɛ ala barika la ani gouvernement ye ɲɔgɔn faamuya o la o kow bɛ sen kan o fana tɛmɛlen kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sɛnɛko kan an y'a daminɛ kɔɔri sɛnɛko la bawo Mali sɛnɛ kunkolo bɛ kɔɔri sɛnɛ de bolo ni sɛnɛ kɛra terrain ye a kunkolo o ye kɔɔri de ye donc an y'a ye gɛlɛyaba don la kɔɔri sɛnɛko la san laban ninnu na o tuma an ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ o fana n'an ye sɛbɛn kɛ ka ci jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ anw hakili la nin an ye sigida 7 ta k'a fɔ ni ninnu donna ba la ni fɛɛrɛ ma ɲini ninnu na gɛlɛya bɛ don Mali sɛnɛko la bawo gɛlɛya bɛ don kɔɔriko la ala barika la an ni jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ o fana kuma ɲɔgɔnyaw la yaasa o ko o ka segin o kɔfɛ an ka damanda camanw bɛ yen bin tun bɛ kɛ olu kan k'u gɛn ka b'u ka sigidaw la an ka dugu camanw bɛ yen u tun bɛ to u ka dugukolow daraki u la k'a di sanubɔla dɔw ma minnu ni u tɛ sariya kɔnɔ an kɛra sababu ye ka o ko ɲɔngiri kosɛbɛ jamana kɔnɔ an kelen tɛ fɛn Mali ka wulikajɔ kɛra nin sababu ye a bɛ fɔ min ma ko ka critique kɛ ka critique dɔrɔn tɛ nka aw ta ye proposition de bɛ kɛ k'a di jamana faamaw ma n'u ye baara kɛ n'a ye a nafa bɛ se jamanaden yɛrɛ bɛɛ ma siga foyi Mali ka wulikajɔw de bɛ kɛ siga foyi t'a la an bɛ bilasirali kɛ an bɛ an tɛgɛ ɲɛsin degun ma an bɛ tila ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw ɲini k'a di faamaw ma an bɛ tila ka wulikajɔ kɛ faamaw nɔfɛ o de ko in gɛlɛmamayɔrɔ ye fo wajibi u k'an ka hakilina ninnu kɛ
an b'o wuli ka jɔ fɛnɛ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw la ka furukufuruku don an ni faamaw cɛ mais a tɛ kɛ juguya kama a kɛkun de ye ni mɔgɔ tora i yɛrɛ bolo a ka ca Ala fɛ hali n'i ye ɲuman daminɛ a tɛ laban ɲuman na donc Fer Mali kɔni ye kulu de ye min bɛ ka hami a n'a ka cɛsiri an tɛ foyi ɲini faamaw bolo voilà an tɛ foyi ɲini u bolo fo u ka waleyaw bila sen kan min b'a to an bɛɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que Mali ye jamana min ye mɔgɔ man ka fɛn ɲini mɔgɔ bolo n'i y'a ye jamana korona ka taa kɛ mɔgɔw bɛ maɲumako la faamaw da la bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini ni parce que baara de ma kɛ sɔrɔ de ma labɔli kɛ n'o tɛ ni sɔrɔ ye labɔli kɛ don dɔ bɛna Mali kɔnɔ ne ka sogo ye don dɔ ka na gouvernement ka dɛsɛ ka sigi parce que mɔgɔ ma sɔrɔ ka kɛ ministre ye mɔgɔw ka ban ministeriya la parce que baara b'u bolo fonctionnaire ni ministeriya mɔgɔw ka ban la pewu mɔgɔw ka démissionner ka bɔ directeur national la ka taa sigi u ka buguda la ka papaye sɛnɛ kɛ bon n'i ye papaye hectare kilancɛ sɛnɛ i bɛ sɔrɔ min k'a la ministre des finances tɛ se ka sogo o la k'a b'o sɔrɔ kalo la o n'i ye papaye hectare kelen sɛnɛ i bɛ sɔrɔ min kɛ o la premier ministre tɛ o sɔrɔ kɛ o n'a danna a ka sɔrɔ jɛlen de ma a tɛ se k'o sɔrɔ kɛ o ministre kuturu donc baarakɛbaliya ani baara kɔkɔrɔma donbaliya o de y'a to bɛɛ taar'i da biri jamana nafolo la bɛɛ b'a ɲini ka jɔyɔrɔnin dɔ karaba ɲini ka sigi o kɔnɔ o kɛra sababu ye hali jamana politiki ko n'o ye bɛrɛbɛrɛ ko ye o kɛra ɲugutɔfɛn ye voilà o kɛra ɲugutɔfɛn ye bawo n'a fɔra k'e ye politiki mɔgɔ ye dɔrɔn o kɔrɔ de k'e bɛ jɔyɔrɔnin dɔ ɲini na e bɛ jɔyɔrɔnin dɔ ɲini na pour que ka se ka taa i da turu jamanadenw joli la fani dɔ la i fana ka se ka dɔ sɔrɔ ka min a la o tɛ sababa ye Ala k'a ni sababa bɛn Sori Ibrahim Traoré Fer Mali président an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ o bɛ ka bila sen kan i n'a fɔ i da bɔra san ka se a ma n'o ye an ka jamana cikɛko ye ni ŋɔni bɛ Mali sen na an bɛ don min na ko bi an bɛ se k'a fɔ a ŋɔni dɔ ye jamana yɛrɛ cikɛko o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ don dɔ waati tɛmɛn'o na a tun bɛ fɔ anw yɛrɛ ka jamana ma cogo min na le grenier de l'Afrique walima le grenier de l'Afrique de l'Ouest nka bi ka taa ye kɔngɔ bɛ maaw fa o jamana kelen kɔnɔ ka taa ye k'a fɔ dun ka fa ma sabati o jamana kelen kɔnɔna na anw nata Vietnamiyɛnw walima Thaïlandɛw ka malo donni ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka na n'o ye anw ka jamana kɔnɔ a kɛn bɛ gɛlɛya ye bi cikɛko a bɛ cogo jumɛn na bi an ka jamana kɔnɔ Sori Ibrahim Traoré alhamdulilayi rabbil alamin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ Mali cikɛko a bɛ degunba kɔnɔ a bɛ degun kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ lahalaya min na kumasuliko don bawo n'i y'a jateminɛ Mali ye Alahu Taala yɛrɛ ka fonisereya kɔnɔna la diɲɛ jamanaw bɛɛ cɛla jamana minnu bɛ n'u ɲiginnen don ni diɲɛ jamana bɛɛ Mali b'o la ji bɛ jamana minnu kɔnɔ dugu jukɔrɔ ani dugukolo sanfɛ n'u u lafalen don u lawasalen don jiko la Mali y'o jamana dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ dugukolo fɛnsɛ la jamanaba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u dugukolo fɛnsɛ ka bon wa o dugukolo fɛnɛ sanfɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na o fɛnɛ fɛnsɛ ka bon Mali y'o jamanaba dɔ ye diɲɛ kɔnɔ bawo n'i ye Mali jateminɛ e bɛ taa sɔrɔ hectare miliyɔn 50 bɔɲɔgɔn o de bɛ Mali kɔnɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ min na ka sɔrɔ i ma labɛn foyi kɛ n'o tɛ yɔrɔ minnu bɛ n'i ye labɛn dɔɔni kɛ o la n'i bɛ se ka sɛnɛ kɛ i bɛ se ka taa fɔ hectare miliyɔn 100 hakɛ la Mali dugukolo la Mali dugukolo la ka yɔrɔ ye Mali dugukolo la ko sɛnɛkɛfɛn dɔ tɛ ɲa o yɔrɔ in na o dugukolo foyi tɛ Mali la Mali dugukolo fan bɛɛ sɛnɛkɛfɛn dɔ bɛ ɲa mais nin kimɛliw ye jumɛn ye minnu yɛrɛ la hali ni i ma kɛ baarakɛlaba ye i b'a fɔ Sori Ibrahima Traoré n'a ɲɔgɔnna i bɛ se ka taa i biri dugukolo min na dɔrɔn ka se ka kaba da a la dɔrɔn ka hɛrɛ sɔrɔ a la walima ka malo da a la a kɛra jilamalo a kɛra gerekan malo ye ou bien ka bin sɛnɛ a la dɔrɔn ka se ka bagan dumuni sɔrɔ ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la donc o hectare miliyɔn 50 la min maga kelen don min na o la a tɛ tɛmɛ hectare miliyɔn 5 kan kɛmɛ sara la an ka dugukolo min ni Ala yɛrɛ y'o d'an ma ka sɔrɔ i tɛ baara foyi k'a la i bɛ taa sɛnɛ k'a la a bɛ ɲa kɛmɛ sara la anw ma tan baara o la anw ma tan baara depuis Mali kɛra Mali ye depuis 1960 fo bi an ma tan baara o ye kumasulikoba ye jamana min n'a fɔra k'a kɔsɛmɛ yiri ye sɛnɛ ye bɛɛ b'a fɔ ko jamana ye pays agro-pastoral ye ko togodala baara sɛnɛ mɔni bagan mara ko jamana kɔsɛmɛ yiri o ye e ka jamana kɔsɛmɛ yiri ye baara min ye san 60 ni kɔ e bɛ se ka baara kɛ kɛnɛ min ka kɛmɛ sara la e ma se ka tɛmɛ sara 10 kan o la
mais o waati kelen e bɛ ka miliyari kɛmɛ camanw ta ka taga don hakili jagabɔ gansanw ni ɲɛnajɛ gansanw ni ɲɔgɔn ye gansanw ni voyage gansanw na o tɛ se ka faamu. nka dɔ bɛ dɔ la Sori Ibrahim Traoré dɔ n'a fɔ k'a fɔ ko jamana priorité k'o ye lakana ko ye miliyari minnu mana sɔrɔ an fɛ an kan ka don maramafɛnw na an kan ka don pankolon na an kan ka don fɛn wɛrɛw la ko jamana bɛɛ ni bɛɛ priorité bɛɛ walima ɲɛmaa o ɲɛmaa mana na ko bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin priorité dɔ ma min ye joona joona i bɛ girin ka da fɛn min kan ko ka baara kɛ mɔgɔ caman ye kɛlɛkɛminɛ ko fɔ Mali la e bolo kɛlɛkɛminɛ ɲɛsin man kan ka k'a fɛnɛ ma wa. ɲɛsin kan ka kɛ kɛlɛkɛminɛn ma nka kɛlɛkɛminɛn tigi n'a kɔngɔra a bɛ kɛlɛkɛminɛn bila bawo mɔgɔ tɛ marifa ɲimi mɔgɔ tɛ marifa kisɛ ɲimi fɛn bɛɛ kɔsɛmɛ yiri ye balo de ye o de kama dun ka fa sabatili ko bɛ sirilen b'ale la hakili tɛ kɔngɔtɔ la danbe tɛ kɔngɔtɔ la e m'a ye hali diinɛ yɛrɛ la fɛn o fɛn ni daliba masa ye a haramuya ni a kɛra fɛn ye min ni a tɛ daga ni kɔngɔ ye jɔn minɛ ka se hakɛ dɔ ma haramu bɛ wuli ka bɔ i kan fɛn haramuyalen a bɛ daga ye k'a dun bawo kɔngɔ danbe tɛ kɔngɔtɔ la diinɛ tɛ kɔngɔtɔ la wa hakili tɛ kɔngɔtɔ la fɛn fɛn kan ka kɛ ɲɛnamaya la o ye kɔngɔ kɛlɛli fɔlɔ de ye o tuma na n'i y'a jateminɛ fɛnɛ n y'a f'i ye cogo min na CFA an ka jamana fɛnsɛ la hectare miliyɔn 50 bɔɲɔgɔn min n'an bɛ se k'o baara hali an ma o sara tan na an ma o baara kɛmɛ sara la mais o wagati kelen na anw ka jamana ala y'an ladiya ni mun fɛnɛ ye an ka jamana den fanba ye sifinnaka ye o de ye kabako ye dugukolo baarata b'an bolo ji b'an ka dugukolo sanfɛ sɛnɛkɛfɛn bɛ ɲɛ an ka dugukolo sanfɛ wa baarakɛla fɛnɛ b'an bolo parce que kɛmɛ sala an ka jamana fo 85 bɔɲɔgɔn o bɛɛ bɛ san 35 o b'o o dugu ma donc o bɛɛ bɛ se ka baara kɛ a bolo la o bɛɛ bɛ se ka baara kɛ a to fanga la jamana yɛrɛ fankelen bɛɛ ye sifinnaka ye jamana fankelen ka ca ni fankelen o bɛɛ ye sifinnaka ye fo kɛmɛ sala a bɛ taa fo 80 kɔ la o bɛɛ ye sifinnaka ye minnu bɛ se ka wuli ka baara kɛ u yɛrɛ u bɛ se ka sɛnɛ kɛ mɔgɔninfin b'an bolo a fanba ka kɛrɛn a fanba ye sifinnaka ye dugukolo b'an bolo a fanba ye sɛnɛkɛ dugukolo ye ji b'an bolo ji min fana bɛ se ka lasɔrɔ mun kan ka to anw ye ni baara tɛ mais n'i y'a jateminɛ anw ye sɛnɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye sɛnɛ n'a nɔkan baaraw bawo jamana sɛnɛkɛlaw n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sala 70 ni kɔ o bɛ sɛnɛ ni bagan mara de kɛ a bɛ fɔ minnu ma ko agro éleveurs ka sɛnɛ gansan kɛ walima ka bagan mara gansan kɛ o man ca o tɛ tɛmɛ 15 ka taa se 20 ma donc sɛnɛ ni bagan mara de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i b'a jateminɛ anw yɛrɛ ka sɛnɛ bɛ kɛ ni misi de ye ka caya donc sɛnɛkɛla ye bagantigi de ye donc anw ka jamana a kun ka kan ka kɛ bi wa jamana fɛnɛ n'i y'a jateminɛ an ka sɔrɔ kɛmɛ sala population 80 ni kɔ o de fɛnɛ bɛ balo togodaw ni sɛnɛkɛkow la kɛmɛ sala mɔgɔ 80 ni kɔ o de bɛ balo sɛnɛ ni sɛnɛ nɔkan baaraw la mais n'i ye budget jateminɛ an ka jamana sɔrɔ tilacogo jateminɛ kɛmɛ sala an bɛ waso ko 15 bɛ don sɛnɛ la kɛmɛ sala jama mɔgɔ 80 ni kɔ bɛ baara kɛ fɛn min na kɛmɛ sala 15 de bɛ taa olu ka sira fɛ mais n'i ye fonctionnaires lajɛ gouvernement baarakɛlaw lajɛ ani bureau kɔnɔ baarakɛlaw lajɛ kɛmɛ sala olu tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan 2% de la population mais n'i y'an ka sɔrɔ lajɛ an ka sɔrɔ bɛɛ bɛ taa olu de la donc anw ka yiriwa yɛrɛ de turulen bɛ a kun kan yiriwa turulen bɛ a kun kan donc o tuma na jamana kun ka kan ka kɛ bi jamana kuntigi yɛrɛ ni samiya sera a kun kan ka taa samiya daminɛli kɛ foro dɔ kɔnɔ ale yɛrɛ kan ka foro dɔ sɛnɛ a yɛrɛ tɔgɔla foro ale yɛrɛ tɔgɔla foro a kan k'o sɛnɛ parce que baara foyi tɛ kuluba min bɛ mɔgɔ kɛ ko depuis 8 heures fo 16 heures 17 heures k'i bɛ kiti baara kɛ o nin bɛɛ baarakɛbaliya de kolokololen jamana kɔnɔ awɔ baara foyi tɛ Mali kɔnɔ ministiriya ni présidenya ni députéya ninnu na ko i bɛ tile bɛɛ kɛ ko e tɛ se ka taa baara wɛrɛ foyi kɛ o baara tɛ o ne ye gouvernement kɔnɔna kɛ o n'i ye télé filɛ ni internet kulonkɛw ni baro gansanw sen bɔ a la président yɛrɛ samiya kɔnɔ a yɛrɛ bɛ se ka taa nakɔ dɔ la o a ka ɲi n bɛ ka nin min fɔ nin tɛ kuma gansan ye bawo i b'a dɔn diɲɛ ye sangako de ye ni fɛn min kɛra sanga ye mɔgɔw bɛ t'o fan fɛ i b'a ye ni président ni ministres ani mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ mɔgɔ minnu fɛ karamɔgɔbaw nafolotigibaw mɔgɔ minnu ye sangamaw ye jamana kɔnɔ n'u ye ka tagama ni samara sen kelen ye ka samara bɔ i sen kelen na n'u u bɔra telew ni jabaraninw la k'o kɛ mɔgɔw k'a ye an bɛɛ b'an ka samara sen kelen bɔ ka tagama an sen kelen parce que a bɛ kɛ sanga ye
o de kama jamana ka kunkilenna kan ka kɛ fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o baara kɛ u kan ka yira jamanadenw na ko nin de ye baara kɛta ye nin de y'an ka baara fɔlɔ kɛta ye n'i y'a ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ i bɛ kuma dɔw mɛn kabako kuma dɔw ko mɔgɔw kalanna k'u ma baara sɔrɔ walima ko chômage ko baara sɔrɔbaliya bon chômage yɛrɛ an ka bamanankan na n'i ko k'i k'a fɔ a si la nin de don i b'a fɔ cogo di chômage o bɛ fɔ bamanankan na cogo di baarakɛbali wa ne t'a dɔn i b'a fɔ kɔrɔ min b'a la ne t'a dɔn ni kɔni ko k'i b'a bamanankan jɛ k'a walawala a kɔrɔ de baarakɛbali Mali kɔnɔ i bɛ se ka samara sere i b'a kɛ kalo kɔnɔ i bɛ 8,000 10,000 12,000 sɔrɔ Mali dun sariya la sara mana se 8,000 ma a bɛ se ka déclarer ka INPS bɔ a la i bɛ retraite ta Mali kɔnɔ i bɛ se ka kunkanfɛyɔrɔ dayɛlɛ kalo kɔnɔ i bɛ 10,000 ani dɔɔnin sɔrɔ i bɛ se ka nakɔ sɛnɛ kɛ kalo la i bɛ 40,000 sɔrɔ a la i bɛ se ka sɛ mara kɛ sɛmuso 2 i b'a san k'a bila ka a kɔlɔsi kalo 6 bɛ taa dafa waati min na i ka sɔrɔ bɛ se ka 10,000 bɔ a la n'i banna nin bɛɛ ma i bɛ se ka wotoro pousser n'i banna nin bɛɛ ma i bɛ se ka ɲaman cɛ ka taa tɛntɛn ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka feere mɔgɔw ma a tɛ sɔrɔ nɔgɔ tɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka nɔgɔ san tan ɲini a tɛ sɔrɔ i bɛ se ka taa folondaw kɔnɔ ka taa cɛncɛn cɛ kɔdaw ni folondaw la k'a kɛ wotoro kɔnɔ ka yaala k'a feere i bɛ se ka bɛlɛ furan k'a fara ɲɔgɔn kan kalo kalo i bɛ se ka bɛn charge ɲɛ kilancɛ sɔrɔ a la i bɛ se ka katakata ɲɛ damadɔ sɔrɔ a la n'i banna nin bɛɛ ma i bɛ se ka baw san ka mara i bɛ se ka taga foro la ka ban nin bɛɛ ma ka sigi ko e ma baara sɔrɔ o kɔrɔ k'i banna baara ma dɛ chômeur kɔrɔ tɛ foyi bamanankan na Mali la baarakɛbali kɔ o baarakɛbali dun tɛ baarakɛbali la fasa man di dɛ Sori Ibrahim Traoré Mali cikɛ bagan mara mɔni sɛnɛ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma e ye wulikajɔ ba k'a ko la n'i y'a mɛn i bɛ ko kuma sujet kan walima i da don kisa la o ka sɔrɔ i ka wulikajɔ o y'i lase seyɔrɔ la i ni cikɛlaw sigira e yɛrɛ ye cikɛla ye degun jumɛn bɛ Mali cikɛlaw kan bi a degun fanba engrais ko don wa degun jumɛn don tɔɔrɔya jumɛn bɛ Mali cikɛlaw kan bi n'u kulekan y'o ye ni Ala sɔnna ma sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na jɛmukan kɔnɔna na Mali cikɛlaw ka degun Sori Ibrahim Traoré Fermali président i k'i da don o la ka walawalali kɛ a kan sɔɔni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni a bɛ k'a lajɛ kelen ɲɛ t'a la nin waati in na ni a bɛ f'a ma ko faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya nin plateau kelen sanfɛ bi maa welelen o ye Sori Ibrahim Traoré Fermali ni a bɛ fɔ kulu in ma Front pour l'émergence et le renouveau o ɲɛmaaba ye ale an ye a wele ka na walasa an n'a ka se ka baro sigi kɛ hakili la faamuyaliw bɛ ka sɔrɔ baro in na kosɛbɛ kosɛbɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Sori Ibrahim Traoré o de ye Mali cikɛlaw ni degun b'u kan bi u ka degun fanba o ye mun ye alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala taala deli Ala k'an bɛn sababa ma amina rabi i y'a fɔ cogoya min na n'an ko ko cikɛlaw anw tɛ Fermali tɛ sɛnɛ ni baganmara ni mɔni fara ka bɔ ɲɔgɔn na anw b'a bɛɛ fara kolo kelen kan bawo a bɛɛ ye sɛnɛ n'a nɔkan baaraw de ye n'i y'a jateminɛ sɛnɛkɛlaw gɛlɛyaba fɔlɔ min b'u ka jamana kɔnɔ bi o de ye sɛnɛ yɛrɛ tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka kunkilenna ye u ka hami ko tɛ o ye degun belebeleba fɔlɔ ye wa degun tɔ bɛɛ bɛ bɔ o de kɔnɔ an bɔra sa ka min fɔ priorité tɛ jamana yɛrɛ marabagaw bolo priorité tɛ jamana marabagaw bolo parce que jamana ka priorité bɛ dɔn jamana sɔrɔ tilacogo de la
jamana ka priorité bɛ dɔ jamana sɔrɔ tilacogo de la donc n'i y'a jateminɛ musaka min bɛ don fɛn a bɛ fɔ min ma répartition de budget répartition de ressources ressources publiques la surtout jamana yɛrɛ ka sokɔnɔ nafolo parce que o de ye nafolo sabatilen min bɛ bɔ kɔfɛ ka d'i ma o sabati to o la i n'o tigi bɛ se ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye wagati bɛɛ mais an ka sɛnɛ programme ba fɛn fɛn tun b'an ka sɛnɛko kan dɛmɛ fɛn fɛn tun bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ye i b'a sɔrɔ a fanba tun sirilen bɛ kɔkan nafolo de la projets ka nafolo a dɛmɛ yɛrɛ fanba tun bɛ bɔ Faransi jamana de kan jango an ka kɔɔri sɛnɛlaw ka dɛmɛ donc jamana kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma sɛnɛ kɛ sɛbɛkoba ye a bɛ fɔ da la a bɛ fɔ da la n'i ye u lajɛ Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye n'u mago bɛ jama la u bɛ taa togodaw la u bɛ taa cikɛyɔrɔw la u bɛ taa sɛnɛkɛlaw labɔ ka kumabaw fɔ mais n'i ye ko lajɛ i b'a a misaliya ta jumɛn fɛ baara tɔw bɛɛ kɛbaga jamana ye fɛɛrɛ tigɛ bankiw ni fɛnw bɛ juru don olu la dɛmɛw bɛ kɛ u ye mɔgɔw bɛ se ka n bɛ logements sociaux misaliya ta mɔgɔw bɛ logements sociaux juru ta fo 20 ni kɔ i b'a sara san 20 bɔ ɲɔgɔn kɔ mais n'i ye 20 labila anw ka togodala mɔgɔw ye bi k'u bɛ se ka forages sen n'o ye jibondow ye u bɛ se ka sɛnɛkɛ minɛnw san a la u bɛ se ka baganw san ka mara a la i bɛ taa sɔrɔ san 5 kɔnɔ u b'a sara mais sɛnɛkɛlaw tɛ juru sɔrɔ sɛnɛkɛla minnu fana bɛ juru sɔrɔ o ye kɔɔri sɛnɛlaw ye olu fana gɛlɛyaba min b'olu kan o de ye politiki mɔgɔw ni gouvernement nana i sen don olu ka tɔnba la Bagatogola tun bɛ min ɲɛmɔgɔya la n'o ye union ye ani confédération ka n'o tɔn ka na o ci k'o yɛrɛ kɛ o tɔn kɔni o tɔn ko yɛrɛ kɔni bi tɔn yɛrɛ balolen don sa wa a yobo yabara ka fɔ o kɛra sababu ye ka na kɔɔri sɛnɛ bin depuis an bɛ kɔɔri tari 800 sɛnɛ depuis an bɛ tɔni 700 la ko Mali yɛrɛ premier 300 depuis Mali ye fɔlɔ ye an bɛ bɛɛ dan farafinna fo ka na an bin an bɛ sabananya de la wa san o san a bɛ fɔ ko salon ka fisa ni ɲinan ye ala ka ɲinan ta fisaya ni salon ye donc o gɛlɛya min fana bɛ olu kan o dɔ ye engrais ko ye o la ne bɛ ministre kura min sigira sisan n'a bila agriculture kunna Danbelikɛ an b'ale yɛrɛ kɛ an seere ye a y'a fɔ ORTM jabani sanfɛ ko engrais min kan ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma ko 100 sara la ko 5 dɔrɔn de la ser'u ma 5 ko dɔrɔn de la ser'u ma et jusqu'à présent samiya dun n'i y'a jateminɛ 100 sara la samiya bɛ 50 la awɔ donc 100 sara la ko engrais ko 5 dɔrɔn de sera sɛnɛkɛlaw ma 5 dɔrɔn 5% anw dun ka o ye ministère yɛrɛ ka kuma de ye an ka jabarani n'o ORTM ye a fɔra o de sanfɛ bɛɛ y'a seere bon ni dun y'a jateminɛ an ka jamana yɔrɔ caman bɛ yen n y'a fɔ yɔrɔ min an ka jima jamana de ye Mali ye yɔrɔ caman bɛ yen ni samiya ji binna ka ban bolifɛnw tɛ se ka boli olu ni ɲɔgɔn cɛ tugun donc o b'a jira ni samiya ji binna ka sɔrɔ engrais ma se yɔrɔ dɔw la o y'olu senbɔlen ye engrais ko la donc o b'a jira k'a fɔ engrais ko bɛ an ka sɛnɛkɛlaw la o fana tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛminɛn tɔw sɛnɛkɛminɛn tɔw o koɲɛ b'u la bawo n'i ye Mali sɛnɛ lajɛ sɛnɛ fanba ye samiya sɛnɛ de ye san kɔnɔ kalo 3 ka taa kalo 6 la e bɛ baara kɛ e bɛ san kalo 6 tɔ kɛ i sigilen karamɔgɔkɛ baara min bɛ yen k'i bɛ se k'a kɛ san kɔnɔ kalo 6 ka kalo 6 kɛ k'i sigi k'o baara bɛ bɔ nɔgɔ la o tɛ ko nɔgɔnba ye dɛ o tuma na fɛɛrɛ de kan ka tigɛ an bɛɛ hakili juru caaninen setigiw an ka maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ jamana wɛrɛw la sɛnɛ ye jamana minnu bɔ nɔgɔ la i n'a fɔ Espagne jamana foyi m'olu bɔ nɔgɔ la ni sɛnɛ tɛ Espagne kelen Brésil jamana foyi m'u bɔ nɔgɔ la ni sɛnɛ tɛ Kenya ninnu foyi ma u kɔsɛmɛyɔrɔ tɛ foyi ni sɛnɛ tɛ donc o jamana ninnu maliyɛn minnu b'o jamanaw kɔnɔ seko ni dɔnko minnu b'o la jamana kan ka fɛɛrɛ kɛ an ka tungarankew ka segin n'u ka dɔnniya ye u taara sɛnɛ mun kɛ pomme forow la u taara sɛnɛ minnu kɛ tomati forow la ani sɛnɛkɛ forobaw la u ye bagan mara fɛɛrɛ minnu ɲɛdɔn jamana kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan pour que olu ka segin n'o dɔnniyaw ye bawo baara kɛbagaw bɛ yan dugukolo bɛ yan wa mago bɛ anw na donc kɔngɔ bɛ an na ka sɔrɔ an sigilen bɛ sɛnɛkɛ dugukolo kan a bɛ n hakili jigin i ka sanuko misaliya la ko koronin ku bɛ ji la ko minɔgɔ bɛna faga donc sɛnɛko fana la Mali b'o o cogo kelen na dugukolo fɛnsɛnnen b'an bolo ji b'an ka dugu jukɔrɔ n'i ye kɔlɔn sen yɔrɔ dɔ i bɛ bɔ ni ji ye n'i ye foraji kɛ yɔrɔ i bɛ bɔ ni ji ye baw fɛn ba 2 bɛ yen olu kɛlen ka jamana cɛ tigɛ kɔ jabali camanba bɛ yen mais kɔngɔ bɛ an na ni anw ka jamana jateminɛ kuma dɔ la anw tun bɛ kule la ko anw bɛna taga ko ka taga balo ɲini Ukraine jamana ni Ukraine lajɛ Ukraine jamana diɲɛ bɛɛ sirilen b'u la bleko la alikama diɲɛ bɛɛ sirilen b'u la u bonyanen bɛ o de kama mais i b'a dɔn ko Ukraine jamana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn
anw ka sɛnɛkɛforow ma awɔ anw ka sɛnɛkɛforow Ukraine dugukolo yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka dugukolo fɛnsɛ bɛɛ o de bɛ bɛn anw ka sɛnɛkɛforow ma Ukraine bɛ se ka sɛnɛ kɛ dugukolo min kan o bɛ taa tari 48 bɔ ɲɔgɔn la mais 30 u bɛ ka sɛnɛ k'o kan a tɔ u kɛlen don k'o kɛ bagan mara yɔrɔw ye o tuma na tari kelen tɛ u bolo u bɛ se ka baara kɛ min na min dalen bɛ kɛrɛfɛ anw ka sɛnɛkɛ dugukolo ka bon n'olu ka sɛnɛkɛ dugukolo ye mais olu de bɛ ka diɲɛ bɛɛ olu bɛ ka farafin ni farajɛ bɛɛ balo n'u ka bile mais mun y'anw bali ka baara kɛ ka se ka tɛmɛ olu la hakili jagabɔbaliya jamana ɲɛmɔgɔw ka kunkilenna sanuyabaliya ani jamanadenw kelen ka an kɔ don baara la n'i y'a jateminɛ mɔgɔ b'a fɔ Mali de la ko anw kɔni tɛ baara la k'anw bɛ sɛnɛ de la yan fɔlɔ a y'aw hakili to an na dɛ n'aw ye sababu ɲuman sɔrɔ sinon anw bɛ sɛnɛ de la yan fɔlɔ ka sɔrɔ sɛnɛ de ye baaraw la anw bɛ sɛnɛ de la yan fɔlɔ a natan na anw bɛ sɛnɛ de la yan fɔlɔ kosɔn sɛnɛ de ye baaraw la masakɛ u b'u fanicinin wele u b'u kɔrɔkɛ wele Bamakɔ yan ko n'a ye baara sɔrɔ k'a ka baara d'a ma k'anw tɛ dɔwɛrɛ la sɛnɛ kɔ anw tɛ dɔwɛrɛ la sɛnɛ kɔ donc sɛnɛ tɛ baara ye o hakilina min bɛ jamanadenw kun na fo k'o de bɔ jamanadenw kun na hali recensement senfɛ k'i bɛ mun baara kɛ ko ne tɛ dɔwɛrɛ ye sɛnɛkɛla gansan an bɛ sɛnɛkɛla gansan de ye bon sɛnɛkɛla tɛ gansan ye parce que mɔgɔ bɛ se ka funu fɛn bɛɛ la fo to o ye tiɲɛ donc sɛnɛkɛla de ta ye ko ye sɛnɛkɛla ka baara de baaraw la masakɛ ye parce que baara bɛɛ bɛ se ka to yen sɛnɛkɛla bɛ balo a ka baara la mais ni sɛnɛkɛla ka baara dabilara baara bɛɛ bɛ jɔ ni dumuni ma kɛ baara bɛ kɛ wa ayi o baara foyi tɛ donc o de kama gɛlɛya minnu b'an ka sɛnɛkɛlaw kan a fanba ye baara in yɛrɛ ma jate o tuma na se bɛ minnu ye olu y'u kɔ don baara in ma n'i y'a jateminɛ anw ka jamana baara mɔgɔw bɛ fɛn min jate baara ye jago ani service baara gouvernement baara ani jago mɔgɔw b'o de jate baara ye mɔgɔw bɛ girin o de kan parce que mɔgɔw bɛ wari yɛlɛma u bolo kɔnɔ jago la u bɛ wariw ɲɛ la don o don service baara la i bɛ t'i sigi yen hali n'i taara i sigi ka sunɔgɔ kalo mana sa fɛnnin dɔ bɛ d'i ma hali n'a y'a sɔrɔ a t'i ka balo bɔ mais i hakili lafiyalen don mais bɛɛ y'i kɔ don secteur min ma n'o kan ka jɔ ni jamana yɛrɛ ye ni jamanaden fanba bɛ se ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ kolola ni o ye sɛnɛ de ye o kɛra fɛn lagosilen ye. Sori Ibrahim Traoré nin gɛlɛya minnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔfɛ fɛɛrɛ bɛ nin gɛlɛya ninnu na wa fɛɛrɛ bɛ nin na walasa Mali cikɛ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa a bɛ se ka yiriwa sɔrɔ wa dun ka fa bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ wa a fɛɛrɛ ye mun ye Sori Ibrahim Traoré. Alhamdulillah i y'a fɔ cogoya min na gɛlɛyaw dɔnna nka fɛɛrɛ b'a la fɛɛrɛ b'a la n da sera kɔɔrisɛnɛlaw ka gɛlɛya min kan teliyala n bɛ fɛɛrɛ fɔ o la o fɛɛrɛba fɔlɔ ye jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président colonel Asimi Goyita ye a yɛrɛ k'a sen don kɔɔrisɛnɛlaw gɛlɛya min b'u cɛ fɔnkɔɲɔgɔnya min b'u cɛ ani gɛlɛya min b'u ni CMDT ɲɛmɔgɔyaso cɛ jamanakuntigi ka i sen don a la. Tɔn cilen don tɔn yoboyabalen don min kan a ka bila sen kelen kan. Ka bila sen kelen kan CMDT ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka mɔgɔ dɔw ta k'olu bila kɔɔrisɛnɛko ɲɛnabɔli la ka sɔrɔ olu tɛ kɔɔrisɛnɛnaw ye o kɛra sababu ye ka kɔɔrisɛnɛnaw saliya fura ka sɔrɔ o la engrais ka di sɛnɛkɛlaw ma wa a ka kɛ engrais ɲuman ye a hakɛ ka dafa a ka di a di wagati fana ka di a di wagati la an ye gɛlɛya dɔ ye jamana kɔnɔ an bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye an taara sɛgɛsɛgɛli kɛ o la an ye huissier de ta Kucala ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an y'a sɔrɔ engrais bɔrɔ min bɛ feere ko kilo 50 an y'a sɔrɔ n'i ye engrais bɔrɔ 100 ta i bɛ taa sɔrɔ min kilo 50 dafalen don a tɛ engrais bɔrɔ 10 bɔ an ye société fɛn fɛn ka engrais contrôler n'a bɔra société kelen na an y'a sɔrɔ a si ka bɔrɔ dafalen tɛ kilo 45 kilo 46 o n'a ɲɔgɔnnaw donc o ye gɛlɛyaba ye an bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka hakili to o yɔrɔ la bawo ni engrais dafabali dira sɛnɛkɛlaw ma o ye janfa jugu ye wa o bɛ gɛlɛya se sɔrɔ sira ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ min ye fɛɛrɛw ye o de ye an jija yirituru baganmara sɛnɛ jamana k'a yira ani mɔni jamana ɲɛmɔgɔw k'a yira olu yɛrɛ kɛwale la ani u bɛ musaka minnu don o baara ninnu na u k'a yira k'a fɔ ko jamana ka ninkankow don jamana ka sɛbɛkow don o ye ɲɛmɔgɔw niyɔrɔ ye mais an kelen kelen bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ an na bawo n'i ye fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ se k'a bɛɛ mɔntɔn ka taa da ɲɛmɔgɔw kun k'an sigi k'an bolo da an sen kan o tɛ sababa ye anw kelen kelen bɛɛ an bɛɛ bɔra togoda dɔ de la an bɔra village dɔ de la o tuma na an bɛɛ ka baara kɛ an ka dugukolo la
duguba kɔnɔ sigi o kɛra sanga de an ka jamana kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka jamana yiriwa fana turu a kun kan ni mɔgɔ mɔgɔ ye se dɔɔni sɔrɔ o bɛ boli k'i mabɔ a balimaw la o bɛ boli k'i mabɔ a sinjiw la ka yɛlɛma duguba kɔnɔ a man ka kɛ o kɛcogo la. Sori Ibrahim Traoré i man ka villa sa Bamakɔ yan 200,000 1,300,000 ka sɔrɔ i bɛnɔgɔkɛw bɛ togoda la so bɛ ɲini ka bɔ ka bin olu kan hakilima bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ sababa ye o nafolo min bɛ so kunkurunin minnu b'an ka duguba ninnu kɔnɔ 15,000,000 donnen don min na a tɔ ma laban 8,000,000 donnen don mun na o tɔ ma laban 100,000 ni kɔ donnen bɛ minnu na o tɔ ma laban n'i ye nin wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi an ka taga investi sɛnɛ ni baganmara la est-ce que dungafako kuma an bɛ hami o la ayi donc o kama an k'a dɔn k'a fɔ ko sojɔ baara ye baara dɔ ye mais o man ka kɛ jamana baara fanba ye an k'a dɔn k'a fɔ ko Mali jamana bɛɛ n'i ka tagabolo don mais Mali jamana ka baara fanba anw ka adamadenya kɔkolo a n'an ka yiriwa kɔsɛmɛ yiri o ye sɛnɛ de ye o ye dugukolo baarali de ye donc maliyɛn kelen kelen bɛɛ ka hami fɔlɔ kan ka kɛ ne bɛ joli baara la Mali dugukolo la parce que ne ye misaliya min fɔ ni misaliya in ye maloya ko ye an bɛɛ ma n'a fɔra ko an ka dugukolo la ko 100 sara la ko 10 dɔrɔn de bɛ ka baara ko 90 dalen bɛ a nɔ la maga tɛ ka ko la kɔngɔ b'an na kɔngɔ b'an faw la kɔngɔ b'an baw la kɔngɔ b'an musow la ya anw minnu bɛ se ka baara kɛ nin tɛ bɛɛ kumasuli ko ye wa jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni fadenya dusu de ye ne yɛrɛ sori kan ka mun kɛ ne bɛ se ka mun kɛ ne bɛ yiri turu yiriju ba caman bɛ ne bolo ne yɛrɛ ye mun turu an bɛ don min na ko bi an bɛ don min na ko bi ne yɛrɛ tɛgɛ ni n ka denbaya ye yiri min turu dugukolo sanfɛ yiriju ba caman de don n ye min di mɔgɔ wɛrɛw ma olu fana k'o turu ka sɔrɔ projet tɛ gouvernement tɛ o yiriju ba bi camanw de salon dɔrɔn an ye yiri min turu Mali dugukolo sanfɛ ka ca ni yiriju ba 200 ye plus de 200,000 ala barika la baw bɛ n bolo n bɛ ba mara n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ko n ka baara ye jumɛn ye baara fɔlɔ min bɛ jigin kɔnɔ o de ye n ko n ye ba marala de ye siga foyi t'a la ba kelen bagan fɛn bɛ se ka mɔgɔ bɔ fantanya la k'i kɛ nafolotigi ye ka tɛmɛ ba kan wa ne t'o dɔn a bugun ka di ka mɔgɔninfin bɔ fantanya la k'i kɛ bana ye ne tɛ bagan dɔn min bɛ se k'o kɛ ka tɛmɛ ba kan a marayɔrɔ bɛ anw fɛ yan kungo b'anw fɛ yan mɔgɔninfin bɛ an bolo nka an banna baara ma k'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ k'an sigi k'an jigi da arabuw ka nafolo ni tubabuw ka nafolo kan o tuma na mɔgɔ tɛ se ka bɔ nɔgɔ la mɔgɔ tɛ se ka disi gosi ni hɔrɔnya ye ka sɔrɔ i boloma dalen don wali nafolo kan donc anw bolo fɛɛrɛ min b'a la o de ye an ka segin an danbe baaraw ma an ka segin an ka togodaw la dugukolo min fɛnsɛnlen bɛ yen a fɛnsɛnnen bɛ yen fɛn de don min bilara an ɲɛ an bɛnbaw tun bɛ se ka feere o an bɛnbaw tun bɛ se ka Mali dugukolo fɛnsɛn u tun bɛ se ka dɔ tila ka feere Algérie ma o Faransi u ye Faransi gɛn ka bɔ Mali dugukolo bɛɛ kan mais u tun bɛ se ka Mali dugukolo tila 10 ye ka 9 to Faransi bolo ka tila 1 d'aw ma olu tun mago tɛ se nin dugukolo bɛɛ ma o mais u ni Faransi kɛlɛla dugukolo in bɛɛ nɔfɛ mun kama e hakili k'an bɛnba Samoriw ni an bɛnba El Hadji Umaru Talu ni an bɛnba Cheikhna Amawu la ninnu ni Kunbi Josew ani Banzani Teraw e hakili ko u ye kɛlɛ kɛ ko nin dugukolo in nɔfɛ gansan wa u ye kɛlɛ kɛ de pour que u bɔnnaw ye anw minnu ye don dɔ bɛ na nin ka kɛ nafa ye anw ma a ka kɛ nafolo ye a ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye mais est ce que u ye kɛlɛ kɛ de pour que dugukolo in bilalen ka to ten gansan o tuma na an kan ka keleya an ka dugukolo la an kan ka keleya dugukolo in baarakɛbaliya la wa an kan ka maloya k'a fɔ k'anw sigilen b'an b'an disi gosi ko risiw bɛna alikama bila ka na d'an ma karisalakaw bɛna alikama bila ka na d'an ma jamana min den fanba ye sifinnakaw ye dugukolo b'an bolo samiyaji bɛ na an fɛ yen dugujukɔrɔji bɛ yen baji dalen bɛ an bɛ ban baara ma k'an sigi k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la ka waso n'a ye ko risiw bɛna balo bila ka na d'an ma ou bien ko jamana dɔ bɛna balo bila ka d'an ma donc fura foyi tɛ a la ka kuma lasurunya ni baara tɛ wa baara in fɛnɛ président Assimi Goïta kan ka taa dɔ k'a la ne fɛnɛ kan ka taa dɔ kɛ a la an bɛɛ kan ka taa dɔ kɛ nakɔ kɔnɔ an bɛɛ kan k'an jija ka sɛsulunin kelen sɔrɔ an bɛɛ kan k'an jija ka nakɔnin dɔ sɔrɔ o de tun b'an ka dugu la o n'i y'an ka dugu sigida an bɛnbaw ye bonya ni sɔrɔ cogo di musow ka nakɔnin tun bɛ du bɛɛ kɔnɔ walima sigida bɛɛ la kɔngɔ tɛ don du kɔnɔ ka nakɔnin to yen ɲugu bɛ sɛnɛ a kɔnɔ gɔyɔ bɛ sɛnɛ a kɔnɔ foronto bɛ sɛnɛ a kɔnɔ mɔgɔ min mana ɲugu sɔrɔ ka gɔyɔ sɔrɔ ka foronto banin sɔrɔ i ma na kɛ wa sɛsulunin tun bɛ du bɛɛ kɔnɔ banin tun bɛ musow bɛɛ bolo ni banin bugura misi bɛ san donc o tuma na k'a yira dɔrɔn k'an ka segin an danbe ma an ka segin baara ma o de ye fura ye o de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la
an bɛ i fo Sori Ibrahim Traoré k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi bi ka na an ka plateau kan ni e ye Faire Mali yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Front pour l'émergence et le renouveau au Mali n'a bɛ f'a ma ko Faire Mali bakurubalen na an bɛ i fo ka Faire Mali tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo Bamako yan ka taa se Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolo ni o ye sanu ye a bɔba damanda fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ i ka wulikajɔ sera mɔgɔ minnu ma ka taa se jamana yɛrɛ cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kofɔlen kan Sori Ibrahim Traoré ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la ka ɲɛsin faso yɛrɛ ma bari i ye maa ye min ka cɛsiri ne b'a caman kibaruyaw kalama o kama n bɛ to k'i wele ka na tuma ni tuma an kana ka sigi ka baro masala kɛ an ka jamana yɛrɛ lahalaya kan ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲini masa Rahamani fɛ ni kana k'an ka jɛmu ka laban ye tuma ni tuma k'i wele ka na ani ka se ka na masala kɛ jamana in yɛrɛ situation yɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welele Sori Ibrahim Traoré Faire Mali président hakili la faamuyaliw caman sɔrɔla baro kɔnɔna na ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔna na ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية